Foli ni tamni ni waliɲuman dɔ an b'o di Zigiri Plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛnnin makɔrɔba, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. K'a fɔ a bisimila ka jɛmukan Manika n'o ye turabu kɛnɛ ni Ala sɔnna ma ni an sigilen an sigi ka di bi kosɛbɛ. Professeur salamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni an sigilen turabu kɛnɛ jɛmukan kan kosɛbɛ. N'an ka don thème kɔnɔ ni foli kanubagaw ma. Fɔlɔ sila an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Kɔfɛ an bɛ Zigiri Plus kanubaga bɛɛ fo. Kɛrɛnkɛrɛnnama mɔgɔ minnu sɔgɔlen bɛ waati bɛɛ an ka turabu kɛnɛ da. O kɔfɛ n'an donna laturu kɛnɛ kɔnɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka cɛmasaw fo. An bɛ Bɛlɛdugu bamananw fo. An bɛ Banakɔ donsow fo. Kɛrɛnkɛrɛnnama professeur yɛrɛ b'a ka sababu ɲuman fo. N'o ye Bɛlɛdugu bamananw ye. Minnu y'an bolo don laturu la k'a daminɛ Nin na ka na Adama na ka na Mariju la ka na Aliba la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. An bɛ turabu kɛnɛ kɔnɔ. Alhamdulillah. N'Ala sɔnna ma ni an sigilen turabu kɛnɛ kan professeur bi an ye turabuden kelen ta n fɛ an ka masalaw kan a garisɛgɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye Masa Solomana i b'a ni pigeon cɛman baara k'o ye garisɛgɛ baara de n fɛ an ka kumaw kan diɲɛ bɛ ka dɔ sɔrɔ ale la. Ok alhamdulillah sila a diyara n ye n'i ko Masa Solomana i ko turabu masaso den Solomana yɛrɛ ye kelen fila fila kelen sila mɔgɔ tɛ Solomana dɔn ka nɔrɔ mɔgɔ la. Mɔgɔ tɛ Masa Solomana dɔn k'a fɔ n b'a kɛ cogo di, mɔgɔ tɛ Masa Solomana dɔn ka kamana guwa, mɔgɔ tɛ Masa Solomana dɔn ka ɲani. Masa Solomana n'i y'ale jateminɛ ale ye laturuden min ye ale yɛrɛ ye kelen fila fila kelen bon i kumana a baara cogo min kan n'o y'a pigeon baara ye Masa Solomana ni pigeon jɛman baara b'an bolo kɛrɛnkɛrɛnnama mɔgɔ minnu bɛ tunga la minnu mago bɛ nafolo caman na walima mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye ala deli baara caman kɛ nafolo ko la n'u ma deli ka résultat sɔrɔ a la sila Solomana de ka kalan parce que n'i ye laturu lajɛ laturu la mɔgɔ caman bɛ nɔrɔ gariya ani Adama de la nafolo ko ni garijɛgɛ ko t'an fɛ ka sɔrɔ u ɲɛna mun kɔ dɔnni kɔnɔna na laturuden kelen kelen bɛ se ka ɲɛ kɛ cogoya min na laturuden kelen kelen bɛɛ bɛ se ka tiɲɛni kɛ ten bon laturu dɔw ka baara cogo tɛ kelen ye n'i ye Solomana jateminɛ Solomana ye bɔgɔ de dɔnnibaw dɔw yɛrɛ ko Solomana ye kaburu bɔgɔ ye Solomana filɛ nin n'i ye mɔgɔ ka laturu da ni Solomana kelen pe nana kale a yɛrɛ ka so walima Solomana kelen pe kana kɛnɛ minɛ sila n'o kɛra diɲɛ ko o ko ye hali n'a sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ de kɛn bɛ ka miliyari layidu ta ye dɔw b'a f'i ɲɛna k'i jigi bɔ o layidu kan i m'a ye n'i ye sɛfan lajɛ Solomana saraka tellement nafoloko caman o b'a caman di sɛfan kan kosɛbɛ parce que sɛfan fɛ fɛn korilen de fɛn mun bɛ yen n'i y'a ye a datugulen don wala fɛn kolokololen sɛfan bɛ ten donc comme i b'a ye hali n'u bɛ Solomana fayida dɔw d'i ma a sɔrɔ baara kan a nafolo baara kan i b'a ye u b'a f'i ɲɛna soit i k'a ci sɛfan kan walima i k'a nasi ni sɛfan tobi ka dun maintenant i da magara pigeon baara mun na ale ye Solomana adadu dɔ b'an bolo Solomana yɛrɛ sigiba a tɔn min jate kan n'o ye Solomana nalen 666 la bon adadul kalayki ni dɔrɔmaw b'o dɔn n'a fɔra ko adadul kalayki a bɛ fɔ de ma ko kamisa kashashun bi bɛ 5995 ma an ye Solomana nasi sɛbɛ 6666 ka tila ka segin ka na adadul kalayki ta mun na adadul kalayki ɲininkali dɔ bɛ mun na adadul kalayki ne k'i ma ko ne laturu la laturu sigilen bɛ Basidawu de kan o Basidawu o ye 10 naani ni arfu naani don o Basidawu de bɛ laturu tila k'a kɛ tilayɔrɔ naani n'o ye ji tasuma fiɲɛ bɔgɔ bon adamaden mana kɛ élément o élément ye i bɛ taa sɔrɔ n'i tɛ jiso de ye i bɛ taa sɔrɔ i ye tasuma so de ye walima i bɛ taa sɔrɔ i ye fiɲɛso de ye ou bien i bɛ taa sɔrɔ i ye bɔgɔ de ye donc o élément naani Solomana filɛ nin Solomana ye turabuden min ye ale ye bɔgɔ min ye an y'a sigi ni adadu kan pour que mɔgɔ o mɔgɔ i mana kɛ élément o élément ye n'a gosili ye nafoloko la walima n'a gosili ye garijɛgɛko la a ti jɛ maintenant garijɛgɛ baara ani nafolo baara différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ maintenant ni nasira mun filɛ nin ye nin y'a garijɛgɛ tellement ye garijɛgɛ ye dɔnnibaw b'a fɔ de ma ko riziku d'accord razaku ala de ko k'ale yɛrɛ de ye garijɛgɛ masa ye maintenant sisan ni Solomana nasara i bɛ taa sɔrɔ e ye commerçant ye ka bɔ kalo kelen na ka taa kalo kelen dafa e yɛrɛ bɛ wari min sɔrɔ ɲini ala cɛ i b'a dɔn ka bɔ kalo kelen na ka taa kalo kelen na e bɛ mun sɔrɔ i b'a dɔn e ka tile journée e ka mouvement bɛ cogoya min na i b'a dɔn n'i kun nana an ka mɔgɔkɔrɔw fɛ yen nɔ ko karamɔgɔ nana baara dɔ kɛ n ye ne kɔni ne ye commerçant ye walima ne yɛrɛ ti baara la ou bien ne yɛrɛ kɔni tiɲɛna n bɛ baara la mais n ka sɔrɔ ta ka dɔgɔ karamɔgɔ nana ala deli kɛ n ye n ka se ka fɛn sɔrɔ ala deli kɛ walima garijɛgɛ ka yiriwa walima an ye bitiki kɔrɔ dɔ dayɛlɛ ala deli kɛ n bɛ se ka client caman sɔrɔ anw ka dɔnnibaw tun b'a dilan ni Solomana ni pigeon de ni baara tɔgɔ fila de bɛ n na ni wusulan a n'a nasi de don
a nasi n'a nasi sabana k'a d'i ma e yɛrɛ de bɛ taa pigeon san n'i ye cɛ i bɛ pigeon cɛman san n'i ye muso i bɛ pigeon musoman san mais a kɔni ka kɛ pigeon jɛman ye maintenant nasi mun bɛ d'i ma i bɛna ye nasi ni wusulan dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o wusulan fana baaralen bɛ ni pigeon ye. Allahu akbar. O wusulan y'anw yɛrɛ de b'o labɛn olu ni t'o la o wusulan in o bɛ d'i ma maintenant nasi in kɔni bɛ d'i ma nasi in i yɛrɛ de bɛ pigeon san n'i ye cɛ ye pigeon cɛman n'i ye muso ye pigeon musoman maintenant i bɛna nasi ni pigeon de tobi i b'a dun n'i y'a dun n'i tilala i bɛ sɔrɔ ka na wusulan ta n'i bɛ bitigi de kɔnɔ i bɛ to ka wusulan dɔɔni k'i ka bitigi kɔnɔ n'a sɔrɔ i ti bitigi kɔnɔna na ou bien ne yɛrɛ de bɛ baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ n bolo ten mais marché yɛrɛ de ka suma kuma dɔw la marché bɛ kɛ kuma dɔw la marché ka suma walima kuma dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnama layidu bɛ na marché bɛ na mais o ti na o bɛ kɛ o mɔgɔ dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la mɔgɔ b'i wele ci dɔw kama nka a bɛɛ bɛ jɔ voilà parce que dɔnnibaw ko ma ko n'i y'o ye dɔrɔn k'o ye garijɛgɛ tiɲɛ walima o ye siri ye o kɔni n'i y'o y'i ka affaire o affaire la k'a ye mɔgɔ bɛ layidu ta ye ou bien mɔgɔ bɛ fɛ ka nin kobaw kɛ ou bien marché baw bɛ na ou bien i bɛ relation baw sɔrɔ mais a relation tɛ si tɛ sira sɔrɔ o yɔrɔ la dɔnnibaw ko fɛn fila de b'o kali donc n'i y'o ye waati o waati si la i bɛ taa sɔrɔ o ye garijɛgɛ tiɲɛ walima siri don maintenant mun de b'o ban Sulemana Sulemana filɛ nin ka mɔgɔ to dugumana na ka masaya d'a ma walima ka mɔgɔ to a binni walima ka mɔgɔ to mɔgɔw hakili la ko a bin dɔ filɛ nin k'a wuli ka masaya d'a ma Sulemana de b'a kɛ donc nin mun filɛ nin an kɛ mɛ k'a nasi dilan ale ne wusulan don commerçant bɛ se k'a ta n yɛrɛ tɛ commerçant ye n bɛ ka baara kɛ n bolo nka n ka baara ta ka marché n bolo n bɛ se k'a ta ne yɛrɛ tɛ baara la n tɛ foyi la n bɛ se k'a ta ou bien ne yɛrɛ ye débrouillé de n bɛ fɛ ka n ka ko ka se ka yɛlɛ n ka ko ka se ka fɛn o tigi bɛ se k'a ta fɛn kɔni nasi de don nasi ni pigeon jɛman de bɛ dun o pigeon ye dugu kelen de fɛ n'i ye pigeon dun ka ban a banna wusulan bɛ k'i bolo donc sɔgɔma n'a sɔrɔ i tɛ foyi la k'e bɛ bɔ dɔrɔn ka t'i ka garijɛgɛ de ɲini i bɛ wusulan dɔɔni kɛ tasuma kɔnɔ k'i bolo ɲaga a kɔnɔ mais n'a sɔrɔ e t'o kɛbaga ye ko fo e ye débrouillé dɔrɔn de ye o tɛ foyi tiɲɛ i bɛ se k'a ta waati bɛɛ lajɛlen na i bɛ bɔ i bɛ se ka taa i ka fɛn kɛ ou bien ni bitigi de b'i bolo donc sisan nasi e bɛ nasi dun donc wusulan i bɛ wusulan dɔɔni kɛ k'i wusu o de y'ale tɔgɔ ye ala sɔn i bɛ taa i ka baarayɔrɔ la garisɛgɛ ɲini la wusulan wusu bon o y'a sɔrɔ i ye pigeon ni nasi in dun i ye pigeon ni nasi in dun ni ala sɔnna a ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ professeur ka nin dalilu kofɔlen na n'o de ye masa Sulemana ni pigeon jɛman nafolo baara ye ni ala sɔnna a ma professeur ka nɛgɛjuru sira filɛ nin ye jaw ɲɛfɛ n'i y'a kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e kan k'i ta sɔrɔ cogo min na a bɛ n'o f'i ye nɛgɛjuru sira filɛ nin ye jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ a ɲɛfɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e kan k'i ta sɔrɔ cogo min n'ala sɔnna professeur bɛ n'o f'i ye professeur an b'a dɔn e ka fayida di man ca kosɛbɛ i tɛ sɔrɔ fayida di la ka caya mais bi n bɛ fɛ i ka fayida kɛrɛnkɛrɛnnen fila di kanubaw ma garisɛgɛ ko kan d'accord bon n tɛ taa yɔrɔ jan an bɛ Sulemana kelen ta ni ala tɔgɔ lajɛ ala tɔgɔ ya Razaku Razaku ni y'a hinɛ a bɛ bɛ 380 de ma donc i bɛ duwalen bulu ɲini duwalen kelen kelen i b'ale bulu 380 ɲini ya Razaku a bɛ fɔ de ma ko garijɛgɛ masa i mago bɛ mun na i mago bɛ garijɛgɛ de la i bɛ duwalen bulu 380 ɲini a duwalen bulu kelen kelen na a kɔnɔna na i bɛ masa Sulemana sɛbɛnni di ni di a kelen kelen kɔnɔna na i bɛ masa Sulemana sɛbɛnni di n'i tilala i bɛ walan ta i bɛ tila ka na o di kelen kɛ ka masa Sulemana sɛbɛn n'a ye ni sɛgɛrɛba de si la n'i tilala e yɛrɛ ye si hakɛ min ye i b'o kolonkisɛ hakɛ ɲini ne ye san 20 ye i bɛ kolonkisɛ 20 ɲini n'i ye san 30 i bɛ kolonkisɛ 30 ɲini nka dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ t'u si a datu dɔn parce que ala ni bangebaaw ma karante dilan waati min na n'i t'o dɔn n'i ye cɛ i bɛ adama hindu sigi adama hindu bɛ bɛn 45 ma kɔrɔ ni cɛ don kolonkisɛ 45 mais ni muso don i bɛ hawaw ta hawaw ye 15 ye donc i b'o ta donc kolonkisɛ 15 i bɛ n'o kɛ daga kɔnɔ maintenant duwalen bulu i bɛna duwalen bulu in bila a kan i y'a sɛbɛn ni di min ye dɛ i bɛ nɔnɔ kɛnɛ de ɲini ka nɔnɔ kɛnɛ in kɛ ka a ko di ko n'i ye nɔnɔ kɛnɛ in kɛ ka di ko i bɛ o fana tila fila ye tila kelen i bɛ dɔɔni min o la tila kelen i bɛ n'o kɛ daga in kɔnɔ ka ji dɔ k'a kan ka sɔrɔ ka tile wɔɔrɔ kɛ k'a ko a si la n'i tilala a ɲaga ta i ka taa fili dingɛso la parce que Sulemana ye dingɛso ye a fili ye fo ka diɲɛ wuli ti kɛɲɛ Alahu Akbar o y'a fayida kelen bon
mɔgɔ bɛ wari yɛrɛ kalama na sa tile journée kɔnɔ c'est à dire ɲani sɔgɔma k'a daminɛ sɔgɔma ɲani tile ka cɛ yi to ka foyi tɛ n bolo n bɛ sɛfan 6 ɲini sɛfan den 6 maintenant n'i ye sɛfan ta i bɛ taa sɔrɔ sɛfan ye seleke 4 min siyɔrɔ sɛfan na parce que n'i ye sɛfan lajɛ sɛfan seleke 1 o 1 i bɛ solomana bila kelen na bɛɛ bon o solomana kɔnɔna na i mago bɛ wari hakɛ mun na masala na ni mago bɛ 5000 de la i bɛ 5000 don a solomana kɔnɔ parce que n'i ye solomana 1 2 1 o kɔnɔna na i mago bɛ 5000 la i bɛ 5000 sɛbɛn côté kelen na 5000 sɛbɛn côté kelen na 5000 sɛbɛn côté kelen na 5000 sɛbɛn a bɛ bɛn sɛfan kuru 6 ma n'i y'a bɛn sɛfan kuru 6 ma n'i y'a bila i bɛ sɔrɔ ka na walan ta tuguni i bɛ solomana sɛbɛn 66 n'a sigilen Alahu adadu la 66 i b'o nasi bɔ n'i y'o nasi bɔ i bɛ n'o nasi de kɛ barada kɔnɔ ka sɛfan ninnu ta k'a bila a la k'a balabala n'a balabala la n'i tilala dɔrɔn a ta i k'a wɔrɔ donc o sɛfan i b'o balabala n'i y'a balabala n'i tilala i b'a wɔrɔ i kelen b'i jija i b'a dun a den wɔɔrɔ bɛɛ dun i y'a faamuya sela n'i y'o kɛ don i t'o tile bɔ k'a ban k'a bin ni dɔn ka fɛn dɔ di n'Ala sɔnna ma ni minnu y'a kɛ Ala ka barika don a la Ala k'a minɛ i ka dugawu caman saba professeur yɛrɛ ma a n'a ka gawlo kɛ n'Ala sɔnna ma professeur an bɛ dan sigi bi turabu kɛnɛ in ni Ala sɔnna k'an ye an b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadiri wa miqdar al-azim sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin